An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn octobre kalo tile 19 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 25 farafin kalo tile 2 ka taa bila farafin kalo tile 8 na dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 28 ka taa bila kawla kalo filanan tile 3 la. Kawla kalo fɔlɔ n'o ye Umaru ka wagati o bi ban le 22 ni kalo in tile 22 an bɛ bɔ kawla kalo fɔlɔ la an bɛ don kawla kalo filanan na o b'a daminɛ ni kalo in tile 23 n'o ye Ayuba ka wagati ye. Doloba fila o de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan o ye doloba fila jumɛn ye? Venus n'an ko a ma ko sigilolo ani Pluton ni an ko a ma ko saritigi. O dolo ninnu olu de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati tɛmɛnen dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ cogo di, ko olu bɛna kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye wa ninnu kanu bɛ don mɔgɔw la kosɛbɛ fo ka taa fɔ ninnu o dusu bɛ se ka fariya fana. Jɔnmaya ninnu tɛ sɔn a ma, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tɛ sɔn a ma. Ni ninnu dimina o bɛ se ka maramafɛn kɛ ka mɔgɔw jogin walima fo ka taa se ninbɔw bɛɛ lajɛlen ma. Olu ye dakanko ye. Mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la, o b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw. Funteni kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, ninso denw beliw. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka kow basigilen don kosɛbɛ. Hakilisigi min bɛ aw la o de bɛna kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma. Kunnafoni o sira o jɛlen don kosɛbɛ. Mɔgɔw bɛ aw fɛ, aw kɔnɔ bɛ mɔgɔw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Donta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa bila fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw mago bɛ sɔrɔba minnu na k'olu de kɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ nka sɔrɔ bɛna cun aw kan aw bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana. Yɛrɛkɛli fanga ka bon dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw kan fo ka taa se bolofɛn yɛrɛkɛw ma. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko yɛlɛda ani wasa ani hakilisigiw k'olu ɲɛsinen don aw fana ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw masuruma mɔgɔw ani aw baarakɛmɔgɔw, aw ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu ka dananayaw bɛ aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Kamasɔrɔ o ye aw yɛrɛ ka kɛcogoyaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko fɔ aw fana k'aw dusu faga nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman ja jɔ aw la ka na kibaruya duman fɔ aw ye, kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw la. Garisɛgɛ o sira o jɛlen tɛ. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ aw k'aw kɔlɔsi yɛrɛkɛliw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Mɔgɔ minnu mana bange k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 la n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Badu denw, Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko dusukasiwalew ani janfaw k'aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la. Faratimakow bɛ ko o ko la k'aw kana don o la. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka kumasulu lase aw ma wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo dan, a bɛ se ka kɛ koba ye aw bolo. Aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la. N'aw bɛ se fo aw ka dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela. Donta o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, fasoso denw, kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani hakilinasigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Kamasɔrɔ kunnafoni sira o jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wa wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ a kun bɛ aw kɔnɔ ka kɛ don tɛmɛnenw na ni olu kun balalen don k'aw bɛ se ka wuli ko nin ye o wulikajɔ wagati ye, nin y'o ye. Aw ka wuli aw ka ciw nɔfɛ. A bɛ se ka kɛ sababu ye a caman bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ la ka n'a bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la. Aw bɛ se ka aw jigi da kunnafoniw kan, kunnafoni minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigilatigɛ kow ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ fɔ aw ka se aw dusu la nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ kunnafoni sira o jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la fana mankan misɛnninw bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ farifagawalew olu bɛ aw ka ko la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko farigan bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko caman lasa aw bolo olu bɛ se ka sumaya don aw ka ko la garisɛgɛ sira o jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka muɲu ni sabali kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati se la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka na bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a f'olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw tulo madalen don a mɛnna ka kibaruya dɔw kɔnɔ ko kibaruyaw bɛ se ka sabati aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma siniɲɛsigi baaraw olu bɛ se ka sinsin cogoya min na nin ye aw ka dɔgɔkun ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko daminɛw ko kura daminɛw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na o ko kura daminɛ ninnu caman bɛ daminɛ ni wasa ye ka taa laban ni wasa ye fana ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ nin dɔgɔkun laban yɔrɔ waati sera kunnafoniw olu sira jɛlen don garisɛgɛ o fana saniyalen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko fɔ aw ka se aw dusu la aw ka muɲu ka sabali aw jɛɲɔgɔn kɔrɔ ani aw furuɲɔgɔn yɛrɛ fana kɔrɔ aw ni mɔgɔ minnu bi gɛrɛla ɲɔgɔn na k'aw ka kɔlɔsi aw ka se aw dusu la futinɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko duman caman lasa nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka muɲu ni sabali kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati se la garisɛgɛ o sira jɛlen tɛ kibaruya kunnafoni o sira o fana jɛlen tɛ fo aw ka muɲu ni sabali de k'aw tagama bere nin dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma bana min bɛ aw ka sira caman kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma scorpion kawla kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko farifaga bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi ani sumaya lase aw ma fɔ aw ka wuli k'aw kolo kɛnɛya nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw wulila aw ka laɲiniw nɔfɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ ko aw bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta caman sɔrɔ a la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ kan sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la kamasɔrɔ lagosi kumaw olu fana ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a f'olu ma sagittaire kawla kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko wulikajɔ barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka a ti taa aw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ jigiya siraw olu fana jɛlen don jigiya wasa bɛ jigiya siraw kan ani aw jɛɲɔgɔnw wa ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ se ka aw jigi da olu ciw ɲɛnabɔli kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko wasa ni kunkɔrɔta bɛ aw ye aw ka siraw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kibaruya duman bɛ garisɛgɛ sira fɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko dusukasi walew ani birisa ɲagamiw bɛ aw ka nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ko aw b'a fɛ waleyaw ka kɛ cogo o cogo aw mana ta k'i b'a ye k'a tɛna kɛ aw sago ye o cogo kelen na kamasɔrɔ garisɛgɛ sira fana o datugulen don aw ka wulikajɔw bana min b'a aw ka sira caman kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na dusukasiw fo ka taa se hakilisigibaliyaw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kunnasiri bɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ wa aw ka ko kelen dɔw la aw bɛ se ka na nimisa olu la nin dɔgɔkun kɔnɔ
sira jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka muɲu ani sabali k'aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, fonɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so jigiso denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jama de kundalen don aw kan, wulikajɔw olu bɛ ja aw la ni dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ. Jama minnu kundalen don aw kan ko nin jama ninnu ti jama ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ lase aw ma, nka hakilina ɲuman ani don nata ko o bɛ se ka sɔrɔ a jama fɛ. Kunnafoni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ u bolo ka ɲɛsin aw ma, aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni aw masuruna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, k'aw ka lamɛnni kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jɛɲɔgɔnyaw barikalen don aw bolo kosɛbɛ. Aw ni mɔgɔ bɛ se ka jɛ kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na, wa aw ka jɛw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw mana jɛ kura fɛn fɛn sɔrɔ, aw mana ko kura fɛn fɛn daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw bɛ se ka barika sɔrɔ o la, kamasɔrɔ aw yɛrɛ mɛnnen don sigili la don tɛmɛnenw na ka fɛn dɔw laɲini dɔw makɔnɔ, ko laɲiniw bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ se ka sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Jigiya sira olu jɛlen don kosɛbɛ, kunnafoni sira olu fana jɛlen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko kawla kalo 2nan o bɛna daminɛ octobre kalo tile 23 n'o ye ayuba ka wagati ye. An bɛ don scorpion mɔgɔw ka wagati kɔnɔ o la, an bɛna kalo 1 kɛ o kɔnɔna na. I n'a fɔ a kun laɲinina mɔgɔ caman fɛ cogoya min na ko ka dɔ fara horoscope kow kan min bɛ tali kɛ saraka kow kan dɔgɔkun kɔnɔ, saraka minnu kan ka bɔ. An b'a lajɛ an ye olu fara ɲɔgɔn kan jamakulu tɔgɔ la k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni dɔgɔkun kɔnɔna na saraka min bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka mɔgɔw bɔ dingɛ kɔnɔ, ka se ka mɔgɔw kisi ka mɔgɔw tanga, o de bɛ tali kɛ yiri ben ka wuli kan. Yiri min ni a benna ni bɛɛ lajɛlen ko a yiri in sala, n'a tilala ka falen tuguni ka ɲɛnamaya, o cɛw kuru 3 musow kuru 4, tobiko 3 koko 3 tile 3 kɔnɔ, musow tobiko 4 koko 4 tile 4 kɔnɔ, ani worojɛman den 12 k'i hami d'a kan dɔgɔkun gɛlɛya a n'a kasara a n'a tɔɔrɔ ka a di mɔgɔ ma. Nin kunnafoni ninnu an bɛ ninnu labɛn kamasɔrɔ ne ye jɔn ye, aw yɛrɛ ye jɔn ye, a minɛbaga ye Ala de ye. Ni mɔgɔ min dala la ka kɛ, Ala ka o mago ɲɛ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la, an b'a fɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛlɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.